Bonsoir, bonsoir les gens. Donc, je suis un tuteur boli vers du premier groupe de caca conjugué au présent de l'indicatif. Donc, c'est toujours Python. Et puis, avant il y a abonné page, donc c'est Konatek sur Facebook et puis Konatek sur YouTube également. Donc, au terme qu'on fait maintenant aller en tout cas, et puis on a aller avec c'est pas aussi compliqué que ça. Donc, présentement, ama utilisateur il a vers du premier groupe par exemple, n'a aller 1200. Tout le monde sait que aller au verbe du premier groupe, donc on l'a savait dans le programme utilisateur aller n'est pas un verbe du premier groupe, ce qui est normal. Et puis présentement, dans ce qu'on a un programme exécuté par exemple, dans ce qu'on a un programme exécuté, bon, on a chanté d'eau, hein, on a un verbe chanter d'eau, donc avec chanter compte, on va conjuguer au présent de l'indicatif, je chante, il chante, il chante, nous chantons, vous chantez, il ou elle avec S, mais il drone et chante avec E N T également. Donc, au Kali, au Kogalambay, donc pour ce faire, avec un nouveau fichier créé. Donc, on a un nouveau fichier créé sans présentement, on va verbe de définir, non? Donc, on va écrire ici verbe, n'est-ce pas, est égal à, c'est un input. On a un input de voilà, ça, c'est un verbe, n'est-ce pas? Et puis, présentement, on a un message affiché, hein, entrée, ouais. Avec E majuscule, bien sûr. Entrez le verbe du premier groupe à conjuguer. Du premier groupe à conjuguer. Donc, on met conjuguer au présent de l'indicatif. Du premier groupe, ok, on met 2 points. En tout cas. Maintenant, à Kodja. Donc, présentement, ça, on doit vérifier notre verbe est fait. Si notre verbe est bien sûr, on va vérifier d'abord notre verbe est, si c'est aller. Donc, ni aller présentement, on a affiché que non, le verbe aller n'est pas un verbe du premier groupe, n'est-ce pas? Donc là, présentement, on doit faire un autre if. On fait if, présentement, verbe, verbe donne ça, égal, égal à, entre les deux guillemets, aller. On veut vérifier si c'est aller. Donc on vérifie ici, là sur aller do. Donc on sur un print qu'un non. Dans un print que ça m'a affiché aller. Aller n'est pas un verbe du premier groupe. N'est pas un verbe du premier groupe. Point. Donc, on va se tester. Présentement, il y a un ça. Donc, il y a un verbe là, R non. Donc, nous sommes à son. Donc, présentement, non, ça me sert un truc qu'on a à exécuter. On a un programme exécuté. Donc, on va faire sauvegarder. Généralement, on a un programme sauvegarder Python tuto. Donc, maintenant, c'est conjugaison. Je vais sauvegarder ça sous conjugaison 1 par exemple, parce que ok, donc là, présentement, je fais run. Donc ça met aller do. Mais aller do, ça va faire que aller, aller n'est pas un verbe du premier groupe. Donc au terme qu'on fait ça, aller à corriger, au traité quoi. Donc présentement, maintenant, ça, ça serait de, de faire les else. On fait else, hein, non, else que ça, cela veut dire que atigima aller do, un verbe wora do muni aller tekele. Donc en quand on ça, en quand e r ni tigé gabo, en a fait là quoi. En a e r ni tigé gabo, en a verbe là, non sera tigé aller do chanter ou danser n'importe quel verbe du premier groupe. En quand a e r ni tigé gabo, il sera terminaison que. Donc en maintenant ça, on a fait verbe est égal à verbe lui-même. Hein, donc est égal à verbe lui-même présentement, ça sera 2 points qui en ont. 2 points moumé en ça, il y en a et à gauche là ça non, n'a deux doigts non, à bas d'amener deuxième caractère là, n'a sur un chanté de là, sur la d'amener à bas d'amener C H, donc avec un d'amener H là, compter les gars, avec H tiré à bout, C ni H tiré à bout là quoi, donc avec un d'amener en T, donc Bon, an bɛ fɛ ka mun kɛ? An bɛ fɛ ka den fila de bɔ an ka caractère la parce que an b'a dɔn verbe du premier groupe bɛɛ bɛ ban ni ER, donc u laban ye ER. Donc o de la an bɛ moins D kɛ yan yɔrɔ la. Donc n'an ye moins D kɛ yan nɔ, n'i ye chanter don a bɛ ER tigɛ ka bɔ a la, n'i ye danser don a bɛ ER tigɛ ka bɔ a la. Donc an mago de b'o, an mago b'o de la. Donc par exemple sisan, pour vérifier ça présentement, je vais faire un print. Ah, n bɛ tugu ka kɛ print verbe yan yɔrɔnin ye sisan. Donc yan nɔ sisan n bɛna a tester k'a yira aw la a bɛna mun kɛ. Donc yan nɔ sisan ni ne y'a runner, ne ye programme exécuté sisan, par exemple sisan n bɛna chanter don. C'est juste un exemple. Ah ok, présentement i m'a ye R kɛ n ka verbe la, donc a erreur di. Donc fo n ka n ye verbe sɛbɛn ni E ye, mais n bɛ ka to ka ER kɛ n ka verbe la. N kɛtɔ ka n ka code sɛbɛn, donc o erreur nin dɔrɔn de bɛ, donc il faut que n k'ale corriger. Donc yan nɔ n kan ka R bɔ a la et puis ka segin ka exécuter. Donc o la a kan ka sɔn normalement, a bɛ k'o de fɔ yan nɔ quoi. Donc n'i ye fɛn mun sɛbɛn comme i ka variable, i kan k'i to n'i ka variable kelen de, n'i ye a falen sira fɛ a tɛ sɔn. Donc o la sisan je mets chanter encore. I m'a ye, donc a ye chant sɛbɛn. N bɛ se ka exécuter ka n tugu ka exécuter tuguni sisan, au lieu de chanter, donc présentement au lieu de chanter maintenant, au lieu de chanter présentement, je peux mettre danser par exemple. Donc avec danse de ce son, vous voyez. Donc présentement kɛlen k'o sɔrɔ sisan, an kan ka mun kɛ sisan dɔrɔn ka conjugaison kɛ ni an bɛ je kɛ ka ti kɛ ka il kɛ ka nous, ka nous ni vous ni il, voilà, il, voilà avec s fɛnɛ kɛ. Donc a tɔ tora o dɔrɔn de. Donc pour ce faire, c'est pas compliqué. Donc présentement on fait print, print entre parenthèses, présentement on met le G ici et puis on met un espace parce que n tɛ fɛ n ka G ni n ka verbe ka coller ɲɔgɔn na. Et puis là maintenant on met verbe, R kana k'a la, sinon bon yan yɔrɔ la n kan ka plus kɛ parce que n kan k'o concaténer de k'u nɔrɔ ɲɔgɔn na quoi. Donc yan nɔ n bɛna plus wɛrɛ kɛ yan nɔ. Donc yan nɔ terminaison ye E parce que je chante, ale terminaison E, donc terminaison ni verbe kan ka nɔrɔ ɲɔgɔn na, o de la n ma espace kɛ yan yɔrɔ la. Mais yan nɔ G, espace kan ka kɛ G ni verbe cɛ, donc n ka kɛ G majuscule directement. En tout cas donc c'est ça. Comme n delila ka fɛngɛ in kɛ ka tɛmɛ ka kɔrɔ, donc n bɛna yan yɔrɔ ta copier dɔrɔn k'o coller. C'est juste que n tɛ fɛ n tutoriel in ka janya kosɛbɛ quoi. Donc n bɛ yan yɔrɔ ta copier k'o coller ka na a coller yan yɔrɔ ta la. Donc c'est fini. Donc nin de ale programme. Donc nin kɔfɛ sisan n'an y'a runner sisan, n'an ye verbe fɛn fɛn don, han, n'an ye verbe fɛn fɛn don sisan nɔ, a bɛna conjugaison kɛ quoi. Donc par exemple, je vais mettre, je sais pas, chanter. Ben donc yan yɔrɔ la an ɲɛ b'a la a bɛ ka chant mun sɛbɛn yan nɔ, parce que ni ne seginna ka taa n ka code kan, a man ka chant yɔrɔ sɛbɛn parce que ne mago tɛ chant na normalement. A bɛ ka chant mun sɛbɛn, ne mago t'o la. Donc ce que moi je vais faire présentement, ça serait aussi simple que ça. Ni verbe niveau n bɛ se k'ale supprimer ka bɔ yen dɔrɔn, a banna, o la a tɛ chant sɛbɛn bilen. Donc n bɛna exécuter tuguni ka verbe falen ka kɛ danser ye. Donc a bɛna ye k'a bɛna a bɛna danser fɛnɛ conjuguer comme il faut. Vous voyez? Donc là, je danse, tu danses, il danse, nous dansons, vous dansez. Donc, ni ne ko bi ta ye, an cɛ ka kulomajɔ la, kana ɲinɛ ka abonner ka tutoriel partager n'aw jɛɲɔgɔn ye walasa o fana ka se ka dɔn. Assalamu alaikum, Konatɛ, k'an bɛ ɲɔgɔn bolo.